maa minnu tun kamana ganin bɛ aw ka minɛnw nacogo ɲuman na ka bɔ jamana kɔ kan ka na an ka jamana kɔnɔna la o hami n'o jɔrɔ banna sabu so barikama maaw nana don aw jigi kɔrɔ ka se ka o baara kɛ a kɛcogo ɲuman na. So barikama ye cakɛda ye min ka baara bɛnnen bɛ ka aw ka minɛnw ta ka bɔ jamana kɔ kan ka na n'a ye an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ baasi fosi ma aw ka minɛnw sɔrɔ duguma sira fɛ jikan sira fɛ fo ka taa se sanfɛ sira ma. Wa u ka baara bɛnnen tɛ o dɔrɔn ma, u bɛ transit baaraw kɛ, logistique, manutention fo ka taga se terrain feereli ani soko ɲɛnabɔli, commerce général u bɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ jamana in fan 14 bɛɛ lajɛlen na. Aw maa minnu bɛ ko aw mago bɛ so barikama maaw la, aw bɛ se ka u wuli ka u sɛgɛrɛ Amdalaikaw fɛ yen nɔ. U bɛ immeuble Seku Tarawele la Kati taga sira la. U ni pharmacie Luxe Beauté Boubacar Keita u man jan ɲɔgɔn na. Walima ni taama ka gɛlɛn aw minnu ma, aw bɛ se ka u to aw sigiyɔrɔ la ka u wele nɛgɛjuru sira la 65 50 27 45 nanzarakan na 65 50 27 45. U ka nimero sabanan fana bɛ yen ni o ye 62 08 84 72 nanzarakan na 62 08 84 72. A y'aw jigi kɛ so barikama ye, a tɛ fɔ aw jigi kɔ. Bi ye kari ye marisi kalo tile 15 san 2026. Aw minnu sɔgɔlen bɛ aw ka jabaraniso la, an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen ka kɛ ni aw ka wagatiw cogoya ye. An bɛ aw ladɔnniya ko nin ye aw ka kunnafoni wagati selen. Bakuruba kunnafoni na an ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye chèque géant di an ka sigida damadama na an ka région dɔw kɔnɔna la. An da bɛna don o la fo ka taga se yasa an ka jamana bɛ se ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo tɔnɔmabɔ cogoya min na. U ye hakilina ta ka finitigilaka dɔw bila o baara la. An da bɛna don o ni a ɲɔgɔnna caman na. Kɔkan kunnafoni olu bɛna lase aw ma, aw bisimila. An ka jamanakuntigi General d'Armée Assimi Goïta ye chèque géant di an ka sigida 9 ma yasa min ye nin sigida ninnu ye u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni o ye cogoya min na. Nin baara bɛɛ lajɛlen kɛra Kuluba alamisadon marisi kalo tile 12 san 2026. A kɛnɛ kan min ye an ka premier ministre ye fo ka taga se an ka waribo ministre ani gouvernement ma caman olu tun bɛ a kɛnɛ kan ani fo ka taga se CNT yɛrɛ ɲɛma o fana tun bɛ a kɛnɛ kan. Nafolo in dikun tɛ dɔwɛrɛ ye yasa min ye ni sigida ninnu ye u bɛ se ka baara kɛ ni a ye cogoya min na jamanadenw ka nafa sɔrɔ sira kama. Wa an ka jamana ɲɛmaa ye a jira fana ko jateminɛw bɛna kɛ a kow la yasa a nafolo dira kun min kama a bɛ se ka don o da fɛ cogoya min na. A y'a jira ko sɛgɛsɛgɛli baaraw bɛna bila sen kan yasa ka a dɔn ni nafolo in donna a donda fɛ. Wa a y'a jira ko maa o maa de bɛ yen nɔ ni i ka nafolo ma taa a sira fɛ ko i k'a bila i kunna i ni ɲangini min ka kan o bɛna ta ka da i ka an ka sariya tigilamɔgɔw fɛ. Sabu nafolo in dikun tɛ dɔwɛrɛ min ye sigidalamɔgɔw ye ni o ye jamanadenw ye olu bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogoya min na ka nimisi wasa sɔrɔ jamana kɔnɔna la. An ka minisiriw ka lajɛrɛ senfɛ ka kɛ ni an ka dugu jukɔrɔ minisiri ka rapport ye an ka jamana ɲɛmaaw ye sariya kura ta k'a jira ko u bɛna brigade spéciale des mines ka o bila sen kan yasa min ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye jamana bɛ se ka tɔnɔmabɔ cogoya min na. Maa minnu bɛ yen n'u bɛ ka an ka dugu jukɔrɔ nafolo labaara waleya cɛjugu la dan bɛ se ka sigi o la cogoya min na. Maa minnu bɛ yen ni u bɛ baarakɛminɛn dɔw ta min bɛ se ka kɔlɔlɔ lase yen sigibagaw yɛrɛ ma an ka dugu jukɔrɔ nafolo ye yɔrɔ min na ka se ka dankari kɛ o la. O hukumu kɔnɔna la an ka jamana ɲɛmaaw ye a jira ko nin brigade in ka baara bɛna bɛn an ka dugu jukɔrɔ nafolo baaracogo ɲuman kɛli la ani maa minnu bɛ yen ni u bɛ minɛn minnu ta ka baara kɛ ni a ye ka se ka fɛɛrɛ bila sen kan ka u ka baaraw taabolo dɔn yasa maa minnu bɛ yen sigidaw la dekun ni tɔɔrɔ u bɛ se ka kisi olu ma cogoya min na. Wa u y'a jira fana ko u ka laɲini belebele dɔ ye an ka dugu jukɔrɔ nafolo minnu ni olu bɛ baara a baara bɛ se ka kɛ jɛlenya kɔnɔna la cogoya min na nimisi wasa kɔnɔ ani jamana yɛrɛ fana bɛ se ka a tɔnɔmabɔ cogoya min ka sɔrɔ dankari ma kɛ maa si ka ɲɛnamaya la. Alamisadon marisi kalo tile 12 san 2026 min ye comité interministériel de gestion des crises et catastrophes ye u ka lajɛrɛ ta ko 17nan
kɛ lajɛrɛ min kɔfɛ jumadon marisi kalo tile 13 san 2026 u bɔra ka laseli kɛ ka ɲɛsin an ka mobiliba bolilaw ma ni olu bɛ wele nanzarakan na ko véhicule gros porteur ka sababuya kɛ tajiko gɛlɛya min ni o ye gasoil ko gɛlɛya ye an ka jamana kɔnɔna la. Sariya dɔw tara ka ɲɛsin an ka mobiliba bolibagaw ma ni o dɔ ye ko u ka gasoil talen tɛ se ka tɛmɛ litiri 600 ɲɔgɔnna kan, wa o litiri 600 in fana o tali bɛ dagaw ye, u bɛ se ka dɔ wɛrɛ ta fo heure 75 de kɔfɛ, wa u ye a jira fana ko u bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan yaasa fura bɛ se ka sɔrɔ gasoil ko gɛlɛya in na cogoya min na ka ban. Nka ko nin wagati laban ninnu kɔnɔna la u filɛ ka nin sariya min ta, u b'a ɲini an ka bolimafɛn bolibaga kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka mobiliba bolibaga ninnu u ka sɔn a ma ka fara an ka jamana ɲɛmaaw kan yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se cogoya min na ka dɔɔni sɔrɔ. Ko n'i y'a ye u ye nin sariya in ta dɔ wɛrɛ tɛ, u b'a fɛ bɛɛ lajɛlen de ka dɔ sɔrɔ, maa kelen kana na taa i ɲun bɛɛ lajɛlen niyɔrɔ kɔrɔ. Ko u ka nin sariya in ta kun de ye o ye, n'o tɛ hakilina wɛrɛ fosi tɛ u la a ko la, wa ko fɛɛrɛw bɛna bila sen kan yaasa dan bɛ se ka sigi a ko la cogoya min na. Arabadon marisi kalo tile 11 san 2026 État-major général des armées bɔra ka laseli kɛ an ka finitigilakaw ka wulikajɔ kan u ye min kɛ Mopti ani Gao marabolo la. A y'a jira ko taratadon marisi kalo tile 10 san 2026 an ka sanfɛ kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ yen nɔ olu ka wulikajɔ sababuya la u sera ka dan sigi Banmanci wale tigilamɔgɔw ka waleya la u tun b'a fɛ ka min kɛ Jafarabikaw fɛ yen nɔ, wa min ye u ka baarakɛminɛnw n'u ka kɛlɛkɛminɛnw an ka nin finitigilaka ninnu sera ka olu bɛɛ lajɛlen de tiɲɛ. A jirala ko heure 24 kɔfɛ ni o kɛra arabadon marisi kalo tile 11 san 2026 min ye Banmanci wale tigilamɔgɔw ye u ye waleyajugu ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma Gao marabolo kɔnɔna la. Nka Ala ni an ka finitigilakaw ka cɛsiri wale sababuya la u sera ka dan sigi ni maajugu ninnu ka nin waleyajugu in na Gao kaw fɛ yen nɔ. Wa jirala fana k'u ka nin wulikajɔ in kɔnɔna la min ye an ka finitigilaka kelen ma bɔnɛ ani na, wa an ka finitigilakaw ka minɛn fosi fana u ma tunu wa u ma tiɲɛ. O hukumu kɔnɔna la a jirala ko an ka finitigilakaw kelen bɛ ka fɛɛrɛw bila sen kan ka patrouille kɛ Gao yɔrɔ caman na yaasa ka se ka tɛgɛ kɛ nin maa kofɔlen ninnu ma caman na, ani fana u kelen bɛ ka fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa u bɛ se ka dan sigi ni maajugu ka waleya la cogoya min na. O hukumu kɔnɔ État-major général des armées k'a bɛ welewelemada kɛ ka ɲɛsin jamanadenw ma ko u mago bɛ an ka dɛmɛ la yaasa dan bɛ se ka sigi ni maa ninnu ka waleyaw la an ka jamana kɔnɔna la. Dɔgɔkun tɛmɛnen ja dɔw tun bɛ ka boli an ka bɔlɔlɔsiraw sanfɛ k'a jira ko Office malien de l'habitat bɛ ka maaw gɛn ka bɔ u ka logements sociaux sow kɔnɔna la. Nka Office malien de l'habitat bɔra ka laseli kɛ an ka kunnafonidilaw ka kuma barani na k'a jira ko o kuma nin tɛ tiɲɛ ye. U bɛ ka maa minnu gɛn ka bɔ logements sociaux ninnu kɔnɔna la o ye maa minnu ye minnu ma yamaruya ka sigi a kɔnɔna la, sabula u ye a jira ko maa caman de bɛ u ka yamaruya sɛbɛnfura b'u bolo min bɛ u daga ka don logements sociaux kɔnɔna la, nka u tɛ ka se k'a kɛ k'a sababuya kɛ maa dɔw kelen bɛ ka taa u cogo u ka sow kɔnɔna la. Wa Office malien de l'habitat ye a jira ko olu ka laɲini belebele de maa minnu ni olu ni logements sociaux in ka kan k'a di olu ma, maa minnu yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen n'u a man kan n'u b'a fɛ k'a sɔrɔ yuruguyurugu wale sira fɛ ka se ka dankari kɛ o la. Marisi kalo tile 7 san 2026 an ka finitigilaka minnu bɛ ACI 2000 kɔnɔna la olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye ka tɛgɛ kɛ binganikɛla maa 2 la minnu ka baara bɛnnen bɛ ka bin maaw kan ka u bolofɛnw daragi ka bɔ u bolo. Tɛgɛ sera ka kɛ nin maa kofɔlen ninnu na Ala ni mototakisitigi dɔ de sababu u binna o mototakisitigi ni a ka client kan ka taa ni u ka mobili ye. An ka finitigilakaw ye cɛsiriwalew bila sen kan yaasa u bɛ se ka tɛgɛ kɛ u la. U taara tɛgɛ kɛ nin maa kofɔlen 2 in na Jikɔrɔni Parakaw fɛ yen nɔ. Tɛgɛ kɛlen kɔfɛ u la u ye moto min suɲɛ o yera ani fana min ye bolimafɛn wɛrɛ fana tun bɛ yen nɔ fo ka taga se marifa automatique de fabrication artisanale ani minɛn wɛrɛw olu sɔrɔla u dagayɔrɔ la. A jirala ko nin maa ninnu si b'a daminɛ san 27 ka taa bila san 28 na. An bɛ wagati min na ko bi bi in na u bɛ kiiri tigilamɔgɔw ka bolo kan yaasa u ni ɲangini min ka kan u ka da u kan.
Arabado marisi kalo tile 11 san 2026 ka kɛɲɛ ni sugunɛkura jenini an ka jamana ɲɛmaaw ye hakilina ta ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin an ka ni jagokɛla ninnu ma min ye balo kiti ba 3,000 ɲɔgɔnna o de taara ka di u ma u bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ ni a ye cogoya min na ha kɛnɛ kan min ye an ka jamana kɔnɔna minisiri ni o ye General de brigade Isa Usumani Kulibali ale tun bɛ an ka kunnafonidilaw ka kuma barani na a ye a jira ko ni dɛmɛ min kɛlen filɛ nin ye ko a bɛ a ɲini u fɛ u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan yaasa maa minnu bɛ ni olu ni a ka kan a bɛ se ka di olu ma cogoya min na. Kayikaw fɛ yen nɔ min ye mototakisi bolila ani katakatani bolila 150 olu ye kalan sɔrɔ ka bɔ Anazɛri maaw yɔrɔ tarata don marisi kalo tile 10 san 2026 siraba sariyaw ta fanfɛla la a kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa min ye ni maa kofɔlen ninnu u bɛ se ka baara kɛ sariya kɔnɔna la cogoya min na ani ni u ye accident fana ye kɛwale fɔlɔ minnu kan ka kɛ ka dɛmɛ don a tigi ma yaasa u bɛ se ka u fana dɔn cogoya min na. Tarata don marisi kalo tile 10 san 2026 piyoniw tɔgɔla soba dayɛlɛni koromokariliw kɛra Maɲanbugukaw fɛ yen nɔ arrondissement 7nan kɔnɔna la a kɛnɛ kan min y'an ka premier ministre ye ministre général de division Abdulayi Mayiga fo ka taga se conseil économique social environnemental et culturel ɲɛma o fana tun bɛ a kɛrɛfɛ ni o ye Yakuba Katile ye a jirala ko ni soba min jɔlen filɛ a bonya bɛ taa hectare 3 ɲɔgɔnna la wa fɛn caman de bɛ a kɔnɔna la min nafa ka bon kosɛbɛ hadamadenya yɛrɛ taabolo kɔnɔna la ani kɛrɛnkɛrɛnnenya la sifinnakaw ta fanfɛ an ka premier ministre ye a jira ko nin waleya min kɛlen filɛ nin bɛ olu hakili jigin an ka jamanakuntigi fɔlɔ ni o ye Modibo Keyita ye o ye hakilina min sɔrɔ ka piyeno bila sen kan nin bɛ olu hakili jigin u la olu kɔni ye k'u y'u seko kɛ ka se ka nin soba in jɔ nka k'u b'a ɲini sifinnakaw fɛ u ka se ka u mago don a la. O bana t'an ka kɔkan kunnafoni na an bɛ taa Senegal kɔnɔna la Senegal finitigilaka 1 bɔnɛna ani na ani u ka finitigilaka 6 fana joginna alamisa don sɔgɔmada fɛ ka sababuya kɛ u ni maa jugu dɔw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Kajalɔk Sinjan marabolo la minnu ka baara bɛnnen bɛ ɲɛnaminimafɛn turuli ma an ka jamana kɔnɔna la an bɛ wagati min na i ko bibi in na min ye u ka finitigilakaw ye u ye a jira k'u bɛna fɛɛrɛw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ni maa ninnu juguya kama. N'an bɔra yen nɔ an bɛ taa Afrique du Sud ka sababuya kɛ Afrique du Sud lasigiden ye kumakan kolon minnu fɔ Afrique du Sud jamana ɲɛmaa ma ni o dɔ ye ko a ye waleya dɔw ta nin wagati n'a ka ɲɛsin Donald Trump ma ni o dɔ ye a kiritigili fo ka taga se a ye tasibila min kɛ Iran n'a ka ɲɛsin u ka jamanadenw fatuli ma ani o n'a ɲɔgɔnna caman a ye a jira ko min ye Afrique du Sud ye ko a ka bɔ BRIC jɛkulu la ka se ka na fara olu kan cogoya min na Afrique du Sud senamatɔw maa dɔw bɔra ka a jaabi a ka nin kumakan ninnu na ka a jira a la ko olu bɛ hakilina minnu ta olu kɔni hakilina ninnu bɛ bɔ u ka jamana ɲɛmaaw ani olu Afrique du Sud jamanadenw yɛrɛ de ye yɔrɔ la ko maa si de tɛna ka na fɔ olu ɲɛna ko i ka baara bɛ kɛ nin cogoya la o hukumu kɔnɔna la u ye a laɲini ko nin lasigiden min filɛ nin ko fɛɛrɛw ka bila sen kan yaasa cogoya min na a bɛ se ka taa ka bɔ Afrique du Sud kɔnɔna la sabula ko fɛn min ka ɲi olu ma o hakilina bɛ bɔ olu yɛrɛ de yɔrɔ ani u ka jamana ɲɛmaaw kan ko a tɛ bɔ maa wɛrɛ yɔrɔ. Nin bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniw na an tɛ sɛgɛn an tɛ ɲinɛ an b'an ka dibila kɛbagaw fo sabu jɔyɔrɔ ka bon an ka baara in na an bɛ so Barikama logistique transit maaw fo olu minnu bɛ ka an jukɔrɔmadon yaasa an bɛ se ka nin baara in kɛ cogoya min na ni Ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini ka kunnafoni di aw ma laadiriya la shukuran.